dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ate dugu wari ko odima fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sita kan numéro flani warici wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a songo ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh mon Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, il y a un EDX là. EDX? Oui, EDX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Ayaw gardige shifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fe ka usendo angani jeina aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige be siga faraki wa aw ka sorota dogmani o ye sifa wari wa mugandi emadon ukadi aw kana communiquer wala saka wa mugan chaman soro aye jeke ka chaya aw bi sika tiketa futike muwa aka no jazz 460 jazz 2 jazz aw de kori aw ka telefonu na Star FM soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji beke décembre kalu kile mugan ani nani Noël yere d'accord lanina wa spécial fin d'année o beke décembre kalu kile bisaba ani kile aye je chaman ke aw ka nafulu chaman soro ka sika aw ka fête de fin d'année u diabo hakina jigna aw bi dili ka tiraji minu ke kile kono Star FM sorobunda la ulu be to sena ni o kodi jazz 460 jazz 1 jazz o songe hidrome bioroi Star FM sorobunda ni na litera tari زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora konona na angana nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani
bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur perpé isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na agence dunia travers service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye amadu mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 75 ngo 98 17 76 45. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan
données personnelles, on en parle. Ni kuna fontil même bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka jamana chakedaw bararo privé inafo banque microfinance hôpital laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle minu boulangerie supermarché hôtel bar restaurant école publique école privée avocat notaire ici pharmacie société de vente de véhicules jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafuni malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera awma obse ka wuli ka se APDP la ako traitement ñoko fe awba cartographie ka don akona formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa kan ka musaka joli sara o bela jeleme do kluka APDP la wala sa akwa kunafuni ya soro ni courrier nununa obse ka nega juru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra Ambe aw bela jelen fo ka waleɲuman dɔ ka kɛ ni aw sigiyɔrɔw ye maa minnu ɲɛbana ni minnu tulo b'ana k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma sa ko aw ni wula ka kɛ ni a ka waatiw cogoya ye wulada in na kibaruya kɛnɛya jɛrɛ bele bi premier ministre général de division Ablaye Mayiga ale ka yamaruya kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu bɛ wulikajɔ minnu na jaabi dɔw sɔrɔl'o la baro kɛlɛtigi ale ye dɔ fɔ o la o sɛbɛn an na dɔ a dɔw la k'o fɔ a kun fɔra ko bɛɛ lajɛlen ka t'i ka PC ka t'i ka bugunatigɛ don o la jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko a kun fɔra ko nin kalo in tile 15 o kun tɛ kunnasiniko ye ko n'o tɛmɛna ko y'a bannen keba u y'a b'o la dɛ a bilara ka taa fo avril kalo san 2025 k'o bɛ maaw bolo ka se ka u ka bugunatigɛ olu don u ka PC la non tɛ ko PC u bɛna olu tigɛ ko sabula ko maa caman wulen no k'i jɔ a ko la nin waati in na kɔkan kibaruyaw la alimaw ka wasabulo bɛna ci sabula u ka wasabulo n'o y'u ka fanga ɲɛmaa ye ale ma se ka wasabulo mɔgɔw ka danaya sɔrɔ ka kɛ ni waleya minnu kɛra Ukraine kaw fɛ o kɔlɔlɔ o taara n'ale février kalo nata in na wasabulo wasaden kalata o kan ka kɛ Allemagne kaw fɛ Américains olu labɛnnen no k'u sigi ka Donald Trump kɔnɔ sabula u hakilila k'a fɔ ko u y'a ta kun min kama olu yɛrɛ ka yiriwale n'u ka cɛsiri n'u ka ko bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na k'a kan ka a kɔnɔnen no musakako ta nasiraw fɛ san wɛrɛ min ye a ka baara tali ye o ye janvier kalo tile 20 ye RD Congo halisa kɛlɛw o bɛ sen na ye fɔ ka bɛn min kun kan ka kɛ jamanakuntigi fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Paul Kagame ale ni Félix Tshisekedi ye o ma se ka ɲɛ sɔrɔ angolakaw fɛ nin waati in na farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la kafu ale y'a ka su kɛ su min kɔnɔna na sa farikolo ɲɛnajɛlaw kɔni ka wana ye ɲinanta n'o ye farafina ballon d'or ye keba ko luguma nin dɛ ale fana ye jɔn ye tuguni olu ma a taara final la ale de ma bila cɛni nɔ na Osimhen nɔ na sa wa ballon d'or fana kɛrɛfɛ maa 11 taara farafina minnu bɛ se ka kɛ ndulatana 11 ɲɛnɛmaw ye an ka Yves Bissouma bɔ o la sɔɔni sisan ani farikolo ɲɛnajɛ kibaruya tɔ an bɛna n'an da don o bɛɛ lajɛlen na k'o walawala aw ye wulada in na. ko fɛn o fɛn ka ɲi fɛn o fɛn bɛ maa jɛ fɛn o fɛn ka fisa maaninfin ma wa jugu kelen min bɛ maaninfin na fana k'o ye bana ye sɔgɔma in na Mali ɲɛmaaw ye baro sigi belebeleba sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko états généraux kɛnɛya ko ale bankun kan maa minnu bɛ yen n'olu ye ɲɛbila baaraw kɛ ka fara dugudenw kan maa mafalen minnu bɛ yen ni olu ni seko ni dɔnkotigi minnu bɛ kɛnɛya ko ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na keba ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo général de division Ablaye Mayiga ni ale yɛrɛ Mali fanga ɲɛmaa ye nin waati in na minisiri minnu ye kɛnɛya kɛ ka tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ olu fana tun bɛ kɛnɛ kan maa 500 de nalen ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ani Bamakɔ kɔnɔna na ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn lajɛ in na a kɛkun ye min ye fɛɛrɛ ni dabali ye o ka se ka sigi sen kan
an ka kɛnɛya ko a bɛ se ka don ba la cogo min na sigida sabanan maire no o ye Mariam Jalo ye n'ale bɛ jirilakaw ka sigi la ale ye bɛɛ lajɛlen bisimila ka foli ni tali kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye kɛnɛya kɔni ye ko dama ka kan bɛɛ lajɛlen ye koyi ko sabula ko maa bɛ ko o ko la f'i ka kɛnɛya jɛkulu ye min sigilen filɛ sen kan n'o ye état généraux ye Keba an ka minisiri kɔrɔ n'o ye Fatumata Nafo ye n'ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la a yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye a ye kɛnɛya minisiriya k'an ka jamana kɔnɔ a ɲɛmaaya bɛ ale de bolo a ko n ka kɛnɛ ni na o de ɲɔgɔn tɛ n'o tɛ k'a fɔ ko bana tɛ na ayi f'i ka kɛ galabu kɛnɛ jojolen de ye i ka fisa i kunkolo la i hakili sigilen ko a bɛ fɔ o de ma kɛnɛya a ko hukumu kɔnɔna na sa tiɲɛ yɛrɛ la Mali a ye para ɲɛ caman kɛ ka taa ɲɛ kɛnɛya ko ta fanfɛla la koyi fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen no sen kan yaasa ka se ka Mali n'a dɛmɛbagajɛkulu k'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛnɛya yɛrɛ a bɛ taaboloba minnu fɔ san 10 laban in na ko a bɛ se ka fɔ ko Mali ye para ɲɛ kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ Keba n'i ye denmisɛnninw ka faatuli jateminɛ an kun bɛ 328 na an bɔr'o la ka na 325 la maa ba kɛmɛ kan n'i y'o ta ka bɔ yen den daani minnu bɛ n'olu bɛ bange o fana kun ye 56 ye an nana 52 la maa ba kelen kan minnu bɛ bange maa minnu bɛ sa n'o olu ye funankɛnw n'o si denmisɛnnin denyɛrɛninw ye n'olu si ma san 5 sɔrɔ olu fana ka fatuta kun ka ca an fɛ yan 95 o bɔr'o la k'o kɛ 87 ye maa ba kelen kan majɛ min bɛ yen min ye Fatumata Nafo ye a ko laɲini minnu yɛrɛ sigira diɲɛ segin ni bangun kan yanni 20 san cɛ ko an n'o cɛ ka jan dɛ ko nka k'an kan ka se k'an jija k'an cɛ siri ka fɛɛrɛw sigi sen ka fɛɛrɛ minnu bɛna n'a to baara ninnu kan ka taa sira minnu fɛ olu ka se ka kɛ adamadenya tɔbɔtɔli kɛnɛya jɛlenya min ye bɛnsɛya ye k'o kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye ko kɛnɛya sinsinna y'o ye an bɛ mun dun an bɛ mun min an bɛ ko yɔrɔ min an b'an labɛn cogo min ko nin bɛɛ lajɛlen de ye kɛnɛya ye ani sɛgɛsɛgɛli ani kɔlɔsili ka kan yaasa maanifin i ka adamadenya yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ka dafa dalen kɛlen o ko la sa minisiri n'o ye minisiri ɲɛmaa ye a ko a bana ta dɛ ko Mali bɔra yɔrɔ jan koyi ko nin waati in na ko n'i y'an ka jamana ta k'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko san 10 laban in na ko jamana ye fɛɛrɛw caman sigi sen kan yaasa laɲini minnu kɛlen don dɔ bɛ se ka b'o la cogo min k'olu bɛna cɛsiri ni wulikajɔ kɛ yaasa laɲiniba minnu kɛlen don dugudenw bɛ se ka lafiya o ko hukumu kɔnɔna na cogo min na k'o sigi sen kelen kan a ko n'i y'a jateminɛ n'o ye premier ministre ye ko état généraux in yɛrɛ bɛ don hukumu kɔnɔna na koyi falenba minnu bɛ yen fɛɛrɛ minnu tigɛlen jamanadenw yɛrɛ ye kuma minnu fɔ lajɛ tɛmɛnenw senfɛ ani diɲɛ yɛrɛ baaraw bɛ kɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔko ta nasira senfɛ k'ali n'an m'o sɔrɔ sa k'an k'an jija an ka surunya o la o la sa a y'a ɲini maaw fɛ maa nana nin kɛnɛ in kan k'u jija koyi fɛɛrɛ kura fɛɛrɛ ɲɛnɛma fɛɛrɛ min bɛ se ka na ni kɛnɛya ye k'an jantolen to an yɛrɛ la an fana kana se ka taa fara banabaatɔw kan premier ministre ko ka o kɛ u taabolo ye ko a b'a ka kuma kuncɛ ni min ye o ye ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ni ale yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ ye colonel Asaba Jalo Ture a n'a baarakɛɲɔgɔnw maa minnu ye nin hakilina in sɔrɔ ka nin baara in bɛɛ lajɛlen daminɛ kabini an ka kungo togodaw la fo ka na se nin jɛrɛ belebeleba in kɛnɛ kan Keba ko nin jɛrɛ in a bɛ kuncɛ nin kalo in tile 19 ni Ala sɔnna a ma CICB ale kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye général de division ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin kalo in tile 15 pankuru k'olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ ka ɲɛsin mɔbili dɔ ma min ye bamanciwale ɲugawale mɔgɔw ka mɔbili ye mɔbili ninnu kun falen no minanjuguw la min ye jabalikaw olu fɛ yen ani nanpala fanfɛla la ko u y'o da walo k'o kari ka bɔ yen pewu kalo tile 16 nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen ni miniti 20 ye min ye wolomasiri tabaw ye k'u ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛ tuguni ka ɲɛsin tajita mɔbili dɔ ma ani maramafɛn dɔw min ye bamanciwale kɛba maa 3 kun b'o kɔnɔna na tesiti fan na u y'olu fana bɛɛ lajɛlen dasi k'olu bɔ yen pewu kalo tile 16 kelen hali bi nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen ni miniti 38 ye wolomasiri tabaw ka pankuru a ye mɔbili dɔ jɔlen gende kan min ye labɛnsangakaw fɛ yen bamanciwale ɲugawale kɛbaw ka mɔbili don mugujugu a keruna ka bɔ avion kɔnɔ ka t'o fana da walo min ye halisa kalo tile 17 kelen sɔngokaw fɛ ɲɔnɔ marabolo fana na bamanciwale ɲugawale kɛbaw kun kelen ka minɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan k'u b'u kunda yɔrɔ dɔ kan ka taa dugu dɔw olu maaw tɔɔrɔ
armée ale wulikajɔ kɛ ni a ka pankuru ye baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'an ka hakilila tigɛ bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw kɔni ɲinini k'u bɔ baara la pewu o y'olu ta ye ni ala sɔnna ma u na o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa dugudenw n'u bolominɛw olu bɛ se ka kisi cogo min na keba gouvernement kungo ko bɛɛ lajɛlen ka taa n'i ka bugunatigɛ sɛbɛn ye n'o ye i ka carte d'identité ye o kibaruyaw bɛ se ka don i ka téléphone na cogo min maa min mana kɛ n'o y'a sɔrɔ sa e bɛ Malitel la walima n'i bɛ Orange la walima n'i bɛ Telecel la i ka téléphone minnu bɛ so i ka connexion ka taa si yɛrɛ ka portable ma keba fɛn o fɛn kɔni de bɛ yen sa n'o bɛ na bɔlɔlɔ sira fɛ n'o bɛ nin téléphone so ninnu tɔgɔ la ko ka taa ka t'i tɛgɛ i bɔgɔnatigɛ k'o don a bɛɛ lajɛlen na kelen kelen maaninfin kelen min ye téléphone so kelen tɔgɔ la i kana tɛmɛ téléphone 3 kan PC kana yarilen kana to i bolo ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen waleya in daminɛni ni bi cɛ ko maa wulila k'a k'u kungo ye han ko bɛɛ lajɛlen y'i cɛsiri yaasa yanni nin kalo in tile 15 cɛ u ka bugunatigɛ bɛ se ka don cogo min na u ka téléphone na ko nka ko ka kɛ ni a ye k'a dɔn k'a fɔ bi halisa jama fanba bɛ keba olu ma se ka baara in kɛ ko a na to senna sa ko fo min ye avril kalo tile 15 san 2025 ko yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i ka téléphone a sɔrɔ min ye Sayidu Pona Sangare ale de kɔni ye sɛbɛn in fa siri AMRTP ale tɔgɔ la AMRTP min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don nin ko ninnu kunna keba Dirisa Memeta ko Asimi ye kuma min fɔ Ngulaminakaw fɛ yen ko kuma dɔ panna maa caman tulo kunna kuma in na k'ale b'an hakili la jigin o la ko jamanakuntigi ko min ye sɔrɔ min bɛna na kɛ Ngulamina lithium bɔyɔrɔ la CFA wari miliyari 680 ko a bɛna na o de sɔrɔ ko nka ko maaw bɛ ɲinɛ min kɔ ko e k'a fɔ ko fɔlɔ an bɛ nafa fɛn fɛn sɔrɔ an ka dugujukɔrɔfɛnw na k'a si kun tɛ don an ka bankiw kɔnɔ an ka sɛgɛn kun dɔ y'o ye musaka ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ taa kɔfɛ maa wɛrɛw de bɛ taa baara kɛ n'o ye ko sen ta ko a na don Mali wagandow kɔnɔ wa min ye Mali kɛnyɛrɛye tigilamaw ye olu na u senya a ko la Dirisa Memeta ko ka hakilina jigi kɛ nin ko in na keba san laban sera wulikajɔw bɛ sen na ɲɛnajɛw olu dɔgɔ duman donnen no fan bɛɛ lajɛlen fɛ san laban ale tɛ taa girinka kɔ a tɛ taa wulikajɔ kɔ a fɛn misɛnnin bɛɛ lajɛlen turunen bɛ t'i ye o hukumu kɔnɔna na sa foirew festivalu ɲɔgɔn lajɛw ɲɔgɔn ɲagariw ka taa sanni feerew kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔni kɛnɛw caman sigilen no seko ni dɔnko tigilamaw b'u sɔn nin waati in na sa bagan sugu belebele o kɔni fana sigilen no Bamakɔ yan Kayi kunbɛ o bɛ ka kɛ Kayikaw fɛ yen min ye an ka bolola baarakɛlaw olu fana kɛlen no ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Bamakɔ kɔnɔna na n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko nin bɛna nin sɔrɔ ye koyi dolati tɛrɛ min bɛ Bajalan fɔlɔ kɔnɔna na sigida 3nan na ko nin y'a siɲɛ 2nan ye sagadaɲɛ o kɛnɛ o sigilen no ye ka na ni sagaw ye ka na ni bakɔrɔninw ye min ye bagan minnu bɛ yen n'u olu tulɔlen don n'u ka ɲi n'u balolen don ka ɲɛ coopérative min sigilen don sagadaɲɛkaw fɛ olu y'o o baara kɛ u y'a yira sa ko balibali hɔrɔnw olu bɛ kɛnɛ in kan yen min ye balibali nɔgɔmanw fana balibali an bɛ minnu dɔ kɔrɔlen olu bɛ yen landonniw ka bɔ Senegalikaw fɛ yen olu fana nalen no nin kɛnɛ in kan a yira sa k'a fɔ ko Niger fana balibaliw bɛ yen min ye Udasiw ye ale ni Parlemamisiw olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan kan tɛ kɛ a ko waleya in kɛkun ye min ye ka maaw dɛmɛ u ka se ka bagan mara yɛrɛ kanu kosɛbɛ k'a ta u sɛbɛ la yaasa bagan minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka nafoloba la don i kun i ka se k'o marali kɛ ka se ka o sɔrɔ min ye o foire in kɛrɛfɛla la keba foire wɛrɛ bɛ a bɛ fɔ o ma ko fiyama maaw olu bɛ labɛn na a yira k'a fɔ sa ko maa 500 o de kan ka na fiyama in kɛnɛ kan Ibrahim Ɲamele ni ale ye o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigili ɲɛmaaba ye a ko ɲinanta kɔni ko a tɛna kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ fiyewu ko sabula u ka foire ale tɛna dayɛlɛ a tɛna to maa damadɔni ma maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ kɛnɛ in dɔn kɔrɔlen ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye sigi Kayikaw fɛ yen festival Kayi kunbɛ n'o ye Batudiɲangi ka kɛnɛ ye o fana foire b'i sɔn min ye dugudenw ye sɔrɔ yakubaya baw araye n'o ye nɛgɛsira maaw ye olu caman bɛna bɛɛ bɛ kɛnɛ kan ye Dawuda Kamara ni ale yɛrɛ ye festival ɲɛmaa dangan fɔlɔ ye festival kunbɛ dangan fɔlɔ ye a ko bi kɔni ko tɛ moto taxi tigiw bɛɛ lajɛlen bɛ k'i tɛgɛ nɔ festival in ale sigili la sen kan sa o sa ko nin baara in bɛ to sen na sa
yaasa ka taa se fo san ale daminɛli ma min ye maaninfinw ye u bɛ se ka t'u ni dungɔfɛnw san cogo min na keba fɔli k'o fana b'a la han i b'a dɔn maa min bɛ ɲina a faamu dɔrɔn maa min kan ka taa ye ɲina e t'o dɔn Umu Sangare aha belebele de bɛ ɲina dɛ ale bɛ k'a ye kɔkan kibaruyaw la keba RD Congo kaw fɛ kɛlɛ k'a bɛ sɔn hali bi Bamanji jɛkulu minnu bɛ n'a fɔ ma ko M23 ko a fɔlen don k'olu kɔni dɛmɛnen don nin waati in na Uranda fɛ min ye Kongokaw ye olu kɔni laɲini sugu bɛɛ kɛ sa u ni Uranda jamanakuntigi bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min ye Félix Tshisekedi ye ale ni Paul Kagame k'u kun kan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Luandakaw fɛ n'o ye Angola faaba ye maa fila si kɔni ma ye kɛnɛ kan ko wasa ko même halisa min ye ninnu ka jamanakuntigi ye n'o ye Angola jamanakuntigi ye ale bɛ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ sa ka se ka nin jɛrɛ in ka se ka kɛ cogo min na dɔgɔkun kuncɛ in na u ka minisiri min b'olu ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale y'o kibaruyaw di nin waati in na bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ keba gun dɔ bɛ Faransikaw fɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Mayotte kɔni ji ni fiɲɛkolo fandanbanda a ye tiɲɛli kɛ yen koyi dɔgɔtɔrɔsow dulata kɛnɛw maaw ka lajɛyɔrɔw forow nin bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ bugɔ k'a don ɲɔgɔn na maa minnu bɛ yen n'olu kisira fiɲɛjugu ni sanji ma keba o kɔni kɛra maa minnu ka so jɔlen don beton na dugu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sa Faransikaw wulilen don k'u jɔ bi yaasa u bɛ se ka dɛmɛ ta ka don ninnu ma cogo min na kabini kunungo fo ka na se bi ma keba ko maaw bɛ ka taa bi setigiw ka so kan dɛ fɛn bɛ minnu bolo u bɛ ka taa bi olu ka so kan o de la sa k'u ye couvre-feu sigi sen kan yaasa kɔngɔtɔ mago bɛ maloya la a bɛ yɔrɔ min u bɛ taa ye de kɛ k'u ye couvre-feu sigi sen kan u ka préfet ko ale yɛrɛ wulilen don k'i jɔ kosɛbɛ yaasa nin waleya mun kɛlen filɛ nin ye u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na ka se ka balo la dugu ka joona min ye jamana ɲɛmaaw fana ye Mayotte keba farafin kɔni bɛ yɔrɔ yɔrɔ jate t'i kan o ninnu ye Faransi ka bolokɔnɔmaaw de ye Guadeloupe ninnu ni fɛnw n'u ɲɔgɔnnaw tɛ wa n'an bɔra yen Allemagne ale wasabulon ŋunanko juguba Allemagne olu ka wasabulon a ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye Olaf Scholz ye ale kun welelen don bɔgɔ jeninen kan n'o ye premier ministre u b'a fɔ ma ko chancelier k'a kana ɲɛfɔli kɛ wasabudenw ye keba danaya kalata kun tɛ sa wa k'a lajɛ ni ma ka di ni ma man di i ye baara minnu kɛ nin waati tɛmɛnen ninnu na fo kana se bi ma ale yɛrɛ kɔni tun b'a fɛ k'a yɛrɛ ɲini nin ko in na koyi sabula olu fɛ yen keba maa si ma se ka gaɲe ale ni maa minnu farala ɲɔgɔn kan ka fanga ta olu y'u sɔɔli ka bɔ ale kɔ sabula waleya bɛ ka kɛ Ukrainekaw fɛ yen o t'olu fɛla ye olu ti kɛlɛko la olu ko de Allemagne yɛrɛ bɛ se k'i sinsin a yɛrɛ ye cogo min cɛ binnen min filɛ nin ye sa ko wasabulon tɛ yen dɛ Allemagne jamanakuntigi ale de kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ sa kala taa k'o labɛn février kalo nata tile 23 n'o ye san 2025 kɔnɔna na ye Allemagne bɛ se ka wasabulon kura sɔrɔ cogo min na ka baaraw kɛ États-Unis kaw fɛ yen sɔrɔko kuma k'o de bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ maa minnu bɔra ba de bɛ bɔli ka kala ta Donald Trump ye yan'a ka fanga ta yɛrɛ cɛ keba k'u kɔni ko k'a ka teliya koyi janvier kalo tile 20 k'o ka se ten joona sa Trump n'a sɔrɔ a kan ka na jinɛ min bɔ a ka n'o bɔ olu ye n'o tɛ ni sɛgɛn tɛ kelen ye fila ye kelen kɔni bɛ lamɛrikaw na bi denmisɛnw maakɔrɔw minnu bɛ baara kɛ bɛɛ lajɛlen bolo fila dalen don i kun gɛrɛntɛ juru minnu kun sirilen don ko Trump ka na olu tigɛ joona yaasa Amɛrikɛnw ka hakɛw u bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min na u ka sɔrɔw u bɛ se k'olu kɛ cogo min na u yɛrɛ ta ye fɛn minnu ye olu bɛ se ka k'u ta ye cogo min yaasa dɔ bɛ se ka fara u ka sɔrɔw fana kan cogo min na keba k'Amɛrikɛnw ko ni Trump y'o jɛ dɔrɔn ko y'a ko bannen u ye kala ta ye nin de kama o jɔnyajuru a tɛ taa o tigɛli kɔ Irisilakaw fɛ yen Kirillov ni ale ye Moscou kɔnɔna na u ka sɔrɔdasi ɲɛmaa général mafalenba don maa min don a bɛ sanfɛ baara la yen kosɛbɛ ko ala kɔni y'a kɛ sa bɔmu kɔni o de taara ci ale ka baarakɛyɔrɔ la maa mun don sa kɔni a ka so in ko dɔ kɔni de y'i den ka na mugujugu in bila a ka yɔrɔ la yen koyi mugujugu in de filɛ nin ye keba ka kɛ cɛ in sata ye ani maa min b'a dɛmɛ baara la n'o y'a ka assistant ye olu bɛɛ lajɛlen fara Ukrainekaw olu kɔni kɔnna ka kuma
k'a yira k'a fɔ ko olu de ye waleya in kɛ irisilakaw u ma kuma fɛn na fɔlɔ sabula maa kofɔlen maa nin tɛ jɔyɔrɔ min b'a bolo irisi fanga kɔnɔna na n'o ye général Kirilov Igor Kirilov ye san 54 ale kɔni sen yera ko caman na ɲanginiw yɛrɛ kun taara ka ɲɛsin a ma Canada ale ni Royaume-Uni maaw fɛ ko sabula maa min don min ye énergie chimique ye ko o lafasababa don irisilakaw olu fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yaasa maa mun ye nin waleya in kɛ keba tɛgɛ bɛ se ka d'a kan cogo min na k'a bila ka se ka kɛ misali ye min ye maa kofɔlen ye irisiw yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'a ka fatulu ko tiɲɛ don bɔmu o de cira a ka baarakɛyɔrɔ la nka olu yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la waati nataw la u na kibaruyaw di maaw ma maaw bɛ se yan do yan do dɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Siri maa minnu ye marifa ta ye ka yen minɛ keba ko ye ko fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ma don ni ɲɔgɔn cɛ ka ban wa sabula dɔw ye jihadisi fini ninnu dɔw y'o bila pewu k'u yɛrɛ don nanzara finiw na fanga ɲɛmaya bɛ minnu bolo kɔnɔnamɔgɔw ni kɔkanmɔgɔw ko olu kɔni ko kɔlɔlɔntan tɛ sabula bi ni ninnu ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ kɛra keba Damas kɔnɔna na tiɲɛ don fanga bɛ minnu na olu ta bɛna na kɛ fanga ye nka a marifatigi tɔw a marifakisɛ tɔw a mugujugu tɔw ko e k'olu tɛna u kunda farafinna jamanaw kan fiyewu o sigana o bɛ maa caman na maa mafalen caman kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ o la wa fana ni kɛlɛ yɛrɛ kɛra hali ni se kɛra ni bɛɛ bɛ ka kuma kelen fɔ dɔw bɛ olu balo bɛ balawu dɔrɔn de la k'olu bɛ taa min sisan sa u bɛna na sugu jumɛn minɛ ka u sen da yen yɔrɔ kan sisan farafinna kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don anw na k'u bɛ sɔn k'u kunna anw ka kɛba ala k'a n'u cɛ janya Mozambikikaw fɛ yen min ye Mayɔti ta yen o ɲɔgɔnna kɛra olu fana fɛ yen u ye maa 34 o de fatura ko sen fɛ min ye maa 300 ye o joginna dugu kɔni caman cira so 200 ɲɔgɔnna sanji a taara ni o ye kɛba farikolo ɲɛnajɛ ta na sira la sa kafu ale bɛ jɔnjɔnden min kɛ san laban n'a bɛ fɔ ma ko kafu aware o baaraw kɛra Nizeriyakaw ka Ademola Lukman k'ale de taara ɲinan ka kɛ ballon d'or ye n'o ye farafinna ballon d'or ye o dira ale de ma Lukman bɛ bila maa min nɔ na nin waati na sa o ye Osimhen ye o fana kɛrɛfɛ dulatana minnu bɛ yen n'olu ye dulatana 11 ɲuman min sera ka ta ɲinansan kɔnɔna na o fɔlɔ o ye Andre Onana ye ale ye cɛli kɔlɔsiba ye a bɛ Manchester United la ale taara ka kɛ cɛli kɔlɔsiba ye Achraf Hakimi Maroc ale bɛ PSG la min ye Kalidou Koulibaly ye Senegal ale bɛ Al Hilal la Chancel Bemba RDC ale bɛ Marseille la Mohamed Kudus ale ye Ghana ka ye a bɛ West Ham na Sofiane Amrabat ale bɛ Maroc fɛ a bɛ Fenerbahçe la min ye Franck Kessié Côte d'Ivoire ale bɛ Al Ahly la Yves Bissouma Mali o bɛ Tottenham na Mohamed Salah Égypte ale bɛ Liverpool la Victor Osimhen k'ale bila ɲɛfɛ ale bɛ Galatasaray la nin waati na cɛba ni maa 11 o de farafinna balɔntana ɲɛnamabaw ye minnu taara kafu yɛrɛ fɛ a bɛ fɔ ma ko 11 types olu de maaw ye nin ye minnu taara ɲina kafu ale ka su o kɛnɛ kan an yɛrɛ fɛ yan farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ Real ale kɔni ka entraîneur sa n'o o ye Burama Sire Kamara ye u ye ale bɔ yen ka Firmin Sanu k'o bila ale nɔ na Burama Sire kɔni ko ale min kun ye Burama Sire Kamara ale de bɛna bila Firmin Sanu nɔ na min ye Burama Sire Kamara yɛrɛ sa Real kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale de bɛna ta ka bila min ye ngɔsɔnw olu ka tɔn kunna nin waati in na u ka direction maaw k'u ye kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma ko sabula min ye Burkinabéw ka cɛden ye keba a jɔyɔrɔ ma bonya han Real bɛ ta ka bin na championnat na a tɛ ka se ka wuli ka ɲɛ compétition africaine o fana ma sɔrɔ Coupe d'Afrique min kan ka taa ka Marocains fɛ yen keba ko tirage o bɛna na kɛ janvier kalo tile 27 a bɛ kɛ araba min ye kafu ɲɛmaaw ye u ka lajɛ senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ Marrakechkaw fɛ yen ko min ye u ka kafu ɲɛmaaba yɛrɛ bɛ maa min bolo bi n'o ye Patrice Motsepe ye ale kɔni y'a yira sa u ka lajɛ senfɛ ko ni Ala sɔnna a ma Coupe d'Afrique min kan ka taa Marocains fɛ yen Ballon d'Or ko kɛnɛ kan a ye kibaruya di kunnafonidilaw ma k'o tirage ba o bɛ kɛ janvier kalo tile 27 farafinna Coupe africaine na Stade Malien ale kɔni buruna Marocains fɛ yen n'o ye Renaissance de Berkane ye nka kɛba a kuma cayalen don arbitre k'a ye penalty de di sanga 86 na arbitre kɔni tɔgɔtiɲɛ b'a ka bi dɛ
tɔgɔ tiɲɛba de b'a kan bi jeliba kɔni ye dɔ bɔ a ka garisigɛw la an yɛrɛ fɛ yan ale ni angolakaw tun bɛ ɲɔgɔn na o kɛra kelen ani kelen a kɛra fu ani fu ye donc min ye Stade Malien sisan a ka ko bɛɛ b'a yɛrɛ de bolo jeliba kɔni bɛ se ka i fasa ja pour que ka se ka na nka min ye stade ye ale de garisigɛ ka bɔ coupe CAF la jeliba ale bɛ Ligue des Champions na communiqué kɔnɔna na min ye maire ye n'o ye délégation spéciale président ye n'an b'a wele ko Kamara n'o ye Mandeka ye Keba a ye coupe sigi a ko nin bɛna na k'a siɲɛ fɔlɔ ye mairie tɔgɔla coupe o ka sigi sigira 4nan kɔnɔna na balontan kɔni daminɛna sibiri tɛmɛnen Lafiyabugu ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka cɛkɔrɔba ale tɔgɔla ndolanci kɛnɛ kan n'o ye Saba Sangare ko délégation spéciale maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen